Yecienda ayo ko ita don pasal fude akhirnya baru ganjaran mau buru dia itu sesoni lagi so kora mau ayo jadi kira video di kamera mani tata borbo kita di fola ni gonde fola be bonya bene yoro cinde fola ni dunu fola donc le kadi fole de mane ba ko fe ni buranga burama si kamera mani ini akadum do oh arabanja ko tele mane kadi arabanja ko ngan sigi ka ko ma kasi baba ni ko ka de jole fe ngara la nyana ko ngan se fara ko ma ala ate sabali madama karune lo koyi Tati Baba Johnny Echi Chie Juni Angana Sanga Nyogomao Beba do ko Baba do ko de champion Baba do ko ne akadi madamba e jani madamba ye ne ka to kan kuma masanga ani wati be me mi yera kadi ne ala che ka to kan sigi ki mana bo Baba dobi kuma kadi ne dobi kuma ko nata dobi kuma ko wari mani bi kuma ko jiya Baba histoire de mani kono mami ti do de ba fulera Koko ni kuru betida, kena jeli bete koke yoro ye, mama ya esa yabla. Baba ni kuru ni baby yere fo, iye ni kala kuru ni bi, ibi yere fo. Baba ni kuru, iya ke koko ni bagele bisi kita fo baba ni kuru. Ejele kusore do, kano kuya kala. Baya ya bede ya fo. Ichiyenda. Jeli muso bɛ taa ka fɔli kala sira ye gɛrɛ ma fɔli kala bɛ se ka nin k'i kɔfɛ yan fo ka taa diɲɛ ban tais-toi Basali Fode ye wari min di ni de bɛ ni jeli muso cɛ bɛɛ tɔgɔ bɛ fɔ bɛɛ ko baba ni ka ɲi Fanajɛ Kuyate Fanajɛ i sigiɲɔgɔn ye ne ci ma Bishatine ala ye kelen ni Bishatine ala kelen ala ko mami manda ala le to ko jondi mani abani susabani ni de susabani mamu masina ala kan kanu ni bini kando ini flat babani atoni kauli kanto ibolo bi fen fula mama ngakule nola zanga sese bene tabi ebene tabi ni binjie mogoma parce que jie to ko de ko ban fe mais akadi de ne traka datu babani na shinkele benda du aramanja na shienfa libi fe kase babani kona na nima aramanja bijite se ni telefona fukatisa Kele de flama kala ay jamin da ka kabo Rasul Mustafa ambe na ka deni Abdoulaye ni ma fon ko Mamadou ni ta fon ko Mamadou Mustafa Muntaba Muntata Munjubu Muntabol Muntatol Muntaba on est scram Mamadou kishin ne mambaye iya yakano ima yakano akakadu na kanu karaka ni jele musoma Basali Fode sera ba isigila fle na akadine kakele muso ina de ala efefe ke baba ni ko ala ka teke jele ma da mai nyewu ya ti foshina fana james inyo nyene chi lahara John ni sara oh aiwa tanti baba ni ko ne
kira Mamadou Jansa di Jalema dama bangun ya aja data ijiri la terenya da kira da oro de kawo ko barika fana je iski no ko yele chima shini la haram mo bi ni nga fe folo me na o yisi no ko ni ma saba yoro jan fe tamana kana ibi to yoro ja bi fini jama tigi de yoro ja ngana ma sama tamana ka gerila ibi mo chenyu mando nani sigi kuta ala jaja na ibi ma jogo nyuma tigi do ne kami tere muso mi ma jogo nyuma tigi fana ja kuya bi aja kulo bale muso oro mi fini kerefe ko ka ta fana ja ka kare ku kana bla fo dugo mana ina fana ja yi sigi no be ka kulele na mi enda o be bla do wara benda akale muso koro baye souffle ki je kulubali ale kulubali ka je kunya beta kandaka fana ja ko ni ta ijira ne ijira ni nana lagana ni kolosi de jole mbale ale ka dumini mina de jole mbaye sanga ni wati be de ma foli la ale bora dala misiri la anana ko fana je ko seri kana kila bolo kana maka foshi la ko ka to ale kana ale nale ko kata gere gada la jiya fembe nyangulo mode fanaje no e boy aja kulubali nyangulo mode ni barama kuli mode ko nya sanja ni ko yamba muru to ko mamuru ni jabane ne ko kani foli ke fanaje ki nyoko manchane no sokara be ka kuma bi kankashi sigi nyoko be kata kare kunfo kare ku ibe do beka tu kono tumini mina na jolin biye sina ko beka tumini beka langa na beka koloshi wari konya karama to da mana fona che sida jere musoluma joli ne chika faroka chika chigo mara mokei musogora babe sogora manandio chika chigo ka ku bibo aka tumini mina jolin biye fona che kolosi jole biye sigidala ni de kona bi fana je bolo ya fana je bi do sigi no bere ka do bolo kata wari bi sigi no be ma kele kare ku fo kare ku fana je o bonya bi bula ni fini isigida ko bo fie fana je ko datila ne pa ka foni boka ka mu jawani mamu jawani ali kuate muso bi karanga muso ni samu garange muso ni bonya garange muso ni walide na do ne tona ni walide aka iya bela do ne kama ala ka sara ni pade no sira jawara sukule menete faka kuma tamake ne koina lele kuma ta yiri fe premier ministre yake ne ke ima ikulo da la mena de kuma de fie kanton kan de la ministre la ini kurunta man plan na ta fera fa na balema politika ngolo ngento la boro la kata moto parti ni bada ene am sport da into ba kale sene me bolo la ya do ngoli de ma ba ba balo na ya tini na parti ni me ngolo yi abaye de o do la be concept de ni ko la jeri amanda la ni ya ba de jawle e ala Seru Jawara complet Seru Jawara cosmolo Seru Jawara Bade muso be don na no e to ba ko ma to ma Jawara e ati da ma ba do le ka be fu de fer el de fu ko fu ko wala do fu de no fane no alhamdulillah rabbil alamin abaye de o la fa de la be comme ça bi ni ni ka pa fa ne arama sikino de be barka da ka barka da ba de no ye barka da ba de muso ye ko ala e famu do ko ma sa be no be barka fo da la uta da o na ni ne ka to ya bana pour ka se ka se bi ma anda ba ke barka wuri ne anda ni to barka to ka ne sa fe ni ma ko barka bula anda ko ma da de sa ama de komple na ala ba mbo komple na anda barka fo ne barka ti yere ni asabe na ma ne de Mauka for Adama Nyadugole Mula. I felt the forces attended to Kilentaje. Near Barkadine Kanin chain, Bodro, Kura, Kuma. Adama be done to me now, Yasola, Kalia Kadoro,
Aramaka dogo, even Manini Kamarani, Galiam Baisi or Nala. And it will go and in Jamie and in Dara, Allah. Hey, immediately chief and a chiokon are Benny Kumba Benny Sakado a back of Fuko. Domina, together, Shofi, Tara Aramambaka, so what together again. I dare la cook a lady, come a party and come a Louis to my Galia Koraba to my Galian TV. I push you Sabati, not the Alama so diane. Not them in a few corner, Kizini Konala, Befani Donadilla. Father for a couple of few corner of Sorabai. Hey, don't tell you on about it in your order. Look at the action of Quantum and the cladding. And my self and you I do not have. Mama venga kuma kote mpeleka kuma tika Fana de kiki kulo madere. Namo. Iga musongoro ba ko mama kulwa. Namo. Akoko mao mani buna na mfa. Namo. Awo kulwa. Koni boya mama fa ko fo iti fa babani. Mana. Ko kabini fana de adoka le jamu yo kulwa ko fana de ale ka che. Namo. Koki me fana de ka ko na ale ko. Nere ni leo afasada itu maangaleta kasore mala akode ko ka le fasada awa Wallahi. nere ni leo Kunga tui. akatwe akota ka ko baba ni mala na falate afo baba ni ka le fasada wallahi nere ni leo Fana jaye pale manyuma ni sindi nyuma ni. Fole ni ndola nemba koka ni fori. Mfano. Akoko ni boya mama mi fana na binasi koro obufa. O fana jaka aparika. Koni juma jigina na le mala polo te ko la fana la. Hali bi tumuni kladi afaraka te bila ko na le fana. Ko kuma kana chaya. Ko ka fana je foka wali ni mando ka barka ni manda. Kaka boya barka ale. Yara bi fana je iya ponya minda ade ka ni tara tiyo yo ala ka boya bakati bai. Ko tara si bata ko ka e fana je jasa ka di baba ni kore. Foli kala una be kuma do de Syria doro. Aye, kudu bari dito. Awadi ka fura barika. Awadi naniya debo kuma ka jugu te foye. Ka fura nani bali, ka fura bugo bali. Yera de nani de wali de laina. Mana mo wela kamo kele na nasumale galena awadi ka fure. Iya jigi da fana jagu ya kai. Jigi mo macha. Pasa majari nani pasa majari nani jati de pasa ni majari toro. Ala kada jigi la kolonya. Ala mo wela gem. Nasame bata bi na bi alanye. So mani. Wae. Awadi ka fura balika. Ajigi doni morboja dakunya fula. Jalifanda. Mbasa kadlame imba foli do nya kuma do fiyeya. Ngo jale baba bi fe kojugu. Ngo mako kuma jugo ne afoli ko fe mamma dali ki ye ibi ni kwala. Me ko kuma nyuma na afoli ko fe mamma dali ki ye ibi ko bo ki fe. Na tara babura mande kaso. Tatamba maganda mere de kaso. No ye mama jare jina tigo ka esanction tani sanji sira badala koloma korogono mama. Jaraba ne kaya fa fa ya jama konondo ana masakona boda mama che. Numo baraka mama kodo bora jangare kasika mama kodo. Mama na moto majina ngine ne jina da ya ngine mama cha. Aye sabara. Sirani chine me kala manena. Shema kona mawale. Sirani chine malole me. Fana mo ibasori. Kuna madesira. Mama madesira. Auna desira. Mani madesira. Kuna madesira. No desira barikatije. So
Ile. Tiɲɛ fɔlɔ n'i y'o kuma fɔ dɔrɔn. O dɔrɔn tiɲɛ fɔlɔ ka na kɔntan n'o ye. Mais Bamakɔ bɛ nkalontigɛla de fɛ. I ye tiɲɛ tɔgɔ de fɔ. Ani ko dilan. Ani sabali. Ani bɛn. Ani ko baba naga gurupu ka to ɲɔgɔn bolo ko si tɛ maa la. N'o tɛ ni ko bilen wulila dɔrɔn caman bɛ yen k'a nɔɔni de k'a nɔɔni. Caman ta ye k'a nɔɔni de ye. Ale ko k'a tɛ nɔɔni min fɛ ko an bɛɛ de ka bɛn ko bɛɛ de ka ɲi ko bɛɛ ka tugu na bɛɛ de ka tugu na an bɛɛ tugulen bɛ fɛnba mun na o de ye nin ye. Nin y'anw ka fɛnba ye ni tamunikan tɛ ban ni adamadenw ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka ne kalan a bɛ bɛn ne ma kɛ n'o tɛ ne bɛ fɛn mun fɔ a ye ka kuma kelen kelen bɛ maaw si dɔgɔya de mais ni aw farala sisan ne kalan dɔrɔn kunnafoni bɛ o ye mais ale fana tugulen bɛ fɛn min na ala n'a kira ala ko maa ko mɛ ti mɔgɔ ci aw ma a y'a hakili to aw yɛrɛ la parce que buna hadamaden ma ye ale bɛnna kuma de ma bamananmuso bɛ jira ale bɛn n'o de ma alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ ala ka ekipu in to bolo ɲɔgɔn bolo ka fɔta ni kɛtaw kun ɲɔgɔn na dɔrɔn jagoya ye furu de mɛ juguya t'a kɔnɔ o tɛ furu bɛ kɛ o jagoya ye. N y'a sɔrɔ ye dakuruɲɛ kelen ba Burama de ye wari bɔ k'a di ne ma ba ye wari bɔ k'a fara a ka ba 20 a ko ne ma Kande yalima kɔni baasi t'i la wa ne ko baasi tɛ n na n ko Jali Baba an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ le 6 n ko Fanajɛ den ka kɔɲɔyɔrɔ la a ko Jali Fan ta ka ɲi kojugu mama ko ne ka Jalimuso ka ɲi kojugu ko Fanajɛ ye fɛn fɛn sɔrɔ dugukolo sanfɛ ko a ko a badenw a m'a fɔ a wolodenw a ko jɔnni balimadenw faratɔ ni yatimɛw ni muso cɛsabaatɔw ko a ye wari in di olu de ma k'o jigi tugu Baba ni Yasiriya a fɔra e de kɔfɛ a ma k'i ɲɛna o de kama ko Jali Baba b'i fɛ ba Burama den ko k'i fo k'i barika da. Mama jansa ne ti ɲi sɔrɔ mama de ye ne furakɛ hali maaw kɛ ne to yen baba bɛ maa min bolo n'i m'o fɛ a bɛ k'i kɔ ko k'i fo k'i barika da. Janjo bamananmuso ko ten danaya bamananmuso ko ten yala an yɛrɛ bɛ Bamako yan an kun ye maa jɛman ye an y'an ko fo k'an fili fɛn ma ɲɛnabɔ an ye ndigiɲɛso sɔrɔ fo ka ndigiɲɛso gere fɛn ma ɲɛnabɔ an ye furakuru fili kɛ dɔrɔn cɛmancɛ la an ye mobili turu tɛcogo kɛra baara ye a ye ba Burama den don an janvira ne bɛ ni Baba ni ko ne ka mama Jara de ye Janjo bamananmuso ni danaya bamananmuso Jara b'a ni k'a ye a y'a kɛ n ka kɔnɔ masa bɛ da ne masa kɔnɔ na muso Jali Baba an bɛna. a ye bɔ yen. ko kamani ka d'a ye musokɔrɔba bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga kɔfɛ a waramajankaw ka d'a ye de ne ka bɔ e ta la sa Aramatu Ture Tati Baba de dan dɔw mana diɲɛ kɔnɔ nin bɛ kɛ e ye ko ka tila ka k'anw tile la o y'i ka kunnaja de ye Aramaja lamɛnni Jabate ka miliyɔn tugu Aramatu Ture barika i yɛrɛ ka di n ye n ba i ka to ka dugawu kɛ n ye kosɛbɛ a diyara n ye ko ka to ka dugawu Ture a diyara n ye Tati Baba ni jelikɛ bɛ se dimi bɔ la mɔgɔ la dɛ Apa dia dua ini? Kenapa ini? Awak, dia dua ini orang yang bisa buat. Kenapa ini? Arama aye Aramatu Ture duanya duanya biasa ni Ture nama demori siapa nama demori kemana nama demori follow ni demori laba como fila de beriana kari ne wari bakari sai maniye ni mama ko ni na tigela ni kanae yeso gasiri ita ko ni ila ni mama mi ko ki ko manai ayenda ba jugo boydala aye to Ture fala kadinye so wani wae Ture barika aw ni ala ca baba ni ɲɔgɔn bɛ jeli so jumɛn bɛ se ka nin kɛ Bamakɔ ni ko miliyari bɛ bɔ ne miliyari tigi de ni ko miliyɔn a bɛ ka da ɲɔgɔn kan Bamakɔ bi k'a da kini kan n'o tɛ Bamakɔ délégation dabila la dɛ ka délégation kɛ jelimuso ka délégation kɛ depuis mɔgɔ t'a dɔn ko Bamakɔ bɛ se hunju hanjama depuis mɔgɔ t'a dɔn k'a bɛ di wari bɛ sɔrɔ ka taa baba ni kɔnɔ lajɛ de o y'a sɔrɔ jelimuso tɛ muwa kɛmɛ ɲɛ dɔn ko ma se ka miliyɔn sɔrɔ cogo ɲɛ dɔn jelimuso ka miliyɔn sɔrɔ k'a minɛ cogo dɔn k'a sigi cogo dɔn ka pari cogo dɔn baba ni mana gere le o awa aw jeliw ka fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ ye lamɛn mɔgɔ ma lamɛn mɔgɔ ye n ka page su mɔgɔ ma n ka page su n'i ye se kɛ n ye ni jeliw ma jɛ k'i muni ma dilan k'i
ke histoire madani wala so mi ke histoire amani bo amanja ni ka histoire mais amanja na histoire do ne se ba gere fait parce que non mais quartier ba ko côté amuru de o amani ko ne tien flede ala iso fe bela aso alhamdulillah ye barika so mais ni bela ibe placer maintenant ni che akoro blé soko ma sa mi chocolat chapi boli korotata abali jasa nya ko so metri nya ke sel metri akara ko me daga tira na kila na tira bi sa ko ni ke to mbay bitiki na na ni ka dira ma mani bitiki le ma che na wuli di ama ni ka ko recherche ke ata ke tiktok je madame malibu yete zero bono ama ne to na bagari bu ko kono ni aramanjan nyele ngalije akase aramanjan simi Roma jaja seti ke aramanjan kana ko mode ni dari ka bareka la ki ke aramanjan ka ide yi ka bareka na ko hobe kai bagari bu sheni bebi aramanjan ka ni bagari bu sheni bebi achora bana musokoroba mo ka mo lo boro de jole be aramanjan mo bagari bu la to ko apsa ka foi ya bring good match mo de un million da wolo ba de la ni komba ala be barika de la ni konfa ala be fa ni komba de na jigina na fa ala ba tima ala ma ye kuma mi foya kando ka disuma fere ka hine bala ka butiki da ile ka di bama ka di dono ma ku ni na hine balma musoka tirutila badenga tirutila abi kwami baba ye femi fo ko ka million mine ka nya ira tele jona ka nya ira tele ko ka da baba kera sa baba kone ni baba kone ni ege ya mina la de ne fere do ni foge ya mina la kuma gari da ka ta ko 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 de kan do mana ji en bono de bini mini ran na fusana de ba ka to fe ni baba ni kone do ati ko ati fo asi aka dawla ti da de kusira ka ti ti a ta ni ami so fe ke abo ke abi ebe ka ko iframo le pai du so fu jale lo aya to ngam te ko ko mo fo baba ni ko no ni en jale ko abo ne no ni en jale ko abo ne jale ya ti ta fika ko kiri la mo na mu ko ne do jale ya ti ta fika barika kila ni aye barika de ni jale ya ti ta fika do ko million na ale do na ko million na jale ya ti ta ko tu chia ko baba ni na ko tu chia na jale ya ti ta so baba baba ni so baba jilati ta fa juma soni pa juma soko ala ye baba kone so aye chemi siki ka bola ara manja limiti te do no je fieti do no je ni sera mi ba ko ni baba ni baba ni baba ni wara ni wulu bi ngo so ko na to ku chemo na ko no bibi wara ba atonga ni fi bi fe ka mama le boy baba kone ino hote ino manda atonga ni fie poni sayache billahi tala yeje musuli aparte bila adawla bila adaraja bila asora bila aparika bila silamea bila kawari kulo sasa ka donate ko no ala kira jansa baba ni kono yo ke jani mala bai madama ni baba ni fefe mi ke nyo de fo baba ni o mi si de fe ko salo ko shife mamu kuyata de ko kala ya di alama kala ya be di alama o aya di alama ni na o ala de o resulta de bora fare ju ya chi ma bali dakana bali ju ya chi ma bali dakana ala ya madami kama wa ai kala la kai be ko de ko no jara sangaranga no ko ni ba de bo so fa fa la ko no fale malolo ka ke fa ta on fe ka ke ya ti ba on fe iye jeje mi ndabine iya laba o de kadine o de diarane nabe baba ni ichi ma jafa baba ni ichi ma nege baba ko akone fare te facebook e fare te whatsapp e fare joye e fare na baraka ni nani do de ni baraka ni da musu ko imbla kuma be sera sesa awo ko kuma e ma fa ko kuma dia kuda matu
Kuna Janabade Tanti Baba Kai Jasa Wusula na Koka Binema Inkano No Fera de Manaka Way Tanti Omo Deli Sako Flane Flabade Baba ne Koka Waki Yerefo Dantida Ko Fanaje Genyumani Fanaje Kisi Horo Ibolo Horo Kike Joko na Kabila Kono Kika Toti Someone near Wusula made my Baba Nikona Jansa, you can go in. Wusula made me a program for Itala. I just want to day. And if I'm Dama de Honor Dama de Janabade, Hiro Dine Makaka, Femi Bemo, Rebo de Bee, living in front of Tibamani and Nina Canona, Kapulan in the Tedora Kapunu, was a little confirmed to Aramanyamolo, no confirmed of Baba Bula. Ababa de Sokukadi. I'm my FM, Yoka, and a cabo de dog. Come blast the Kumaka can tell me, Kilaka can tell me. Never near Philo, Filet, and Mad Dambala. No Willy Carbona. Pascane Bula, the Commodante Lumage. What is the Nekati Wari Mankati Cinema? Coming me, my Aramadia Tabulu. Tati Baba, never fake a fair soccer, Freddy Kadimi Bon Fanny Bala. Wallahi, never you could have taken this fake a Dimi Bon Fanny Bala. Jamaka Temeka and Tenani, what you got there, what you have the Alaka worry. Our worry the second market Halalai, Nadi issue to the Lama, Road Kenya, Yarabiana, Alaka Kishikera Gerama, Alaka Yama Jali Farmer. I want to spend on it, but America Academy Force, and then you know, Falaja Faza, Ma, you fell for a very bay. Koyo Kumaso de, she can use for the Fed Tamani. Bakoro, the going to tell Baba and Tamukantaba. My nigga division a Baba Nikamo. The A Baba Nikamo. All of them by Baba Nikanaduna Fakasu. The A Baba Nikamo, Yastro, Sirako Face, Rakurate. The division will become the Dala, Bula, Mira, be Jabamoya. Parce que depuis le moment qui est my West Malawita and Deka. Mais kui ko iga idoli alamai o ife bado ibalmaya ni sibiade umusa uko fune kida kai baba ni jansa jamu to wala pri jelum somo se bitika tana kuliji iye alfa menata sa kabuta alfa menata umuta fongo ka umbenfle data fe ko mutafe jelum somo makula kuloga fakasu From Kuruma, Kaman Mudala le 27. Ako Funekai Baba ni Jansa Olande Tafe Sabakoka Dima Kika Kalakado. Parce que Baba ni Kakobla Yia Kamabo Ye. Jamono de Kuruma, le 27 Kaman Mudala yi Sumunai. Mangani Serani Tanamane, Okeli Kapodekele, Odi Kakobla Serani Kumani Enari Lari. Abai ni Tia the Sekula. Kaka Mangani Kakobla Wonari. Assalamu alaikum. I'm the Allah for Kaparakada. Okay. The solid Muhammad Rasulullah. Kambage Baraufu. Okay. Jatiki Murubia, and Palma Fefe, Bolo Flabe Mobe. Bakoka Befu, Moya, for Paris, for Etats-Unis, Rangadoué. Like American Befu. Oh, you know. Kumala. I Jatiki Mumudine Fenema, American. Ben so Castle de Sekumala. American Befu. We told me, Unabila. Augustra. Namo. Them so you baking town. Okay. Niem Moko, you baking town. Namo. Akadine Bakoy. You never want you. Okay. Okay. Allah. And never put a model Bahora, Kone model Bakuja model. Chemuna to Kone Day. Namo. And if you do daily strat, Kone daily man, Kone daily, Budu Kone day. Makuate day. Okay. Mama.
ka bɔ kɔbaw la wallahi ala b'a d'i ma a b'a d'i ma mun na dusukun ɲuman ni dusukun ka ɲi i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ala bɛ don a la sira diɲɛ kuma bɛ fɔra kanuni bɛ fɔra an tɛna min fɔ min ɲɔgɔnma de ye ka fɔ mais alaw tala yɛrɛ de bɛ e ka jɔ la ala fo i ka barika da i mana kɛ ko ko la ni ni ala bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a banna o sira i yɛrɛ seliji ka ca i koliji ye i bɛ fɛn min kɛ i b'a kɛ i ye den o den wuli kɛ babani kɔnɔ i bɛ k'a bɛɛ kɔnɔ kɛ awɔ i ye den o den wuli kɛ i b'a bɛɛ kɔnɔ kɛ simaya ala b'a d'i ma sira mɔgɔ mɔgɔ bɛ na bamakɔ ka na kunkɔrɔ la e ka fɛn o fɛn na san 20 ni kɔ simɔmu feere la lemuru feere la nabasa feere la ji feere la aw de b'a ye an ɲɛkisɛ 2 la bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ furu yɛrɛ ka bereki simɔmu bɛ banna furu bɛ bɔ kɔnɔ a bɛ simɔmu de feere a bɛ banna furu kida bamanan ka furu kɔrɔ la e y'a furu ta bamanan ta muso bɛ dugawu k'aw ye naamu mama kelen bɛ ka baba lamini cɛ fara muso kan bɛ dugawu kɛ ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn bolo parce que o y'ale yɛrɛ ŋaniya ye n'a ye fɛn sɔrɔ a b'a fɛ bɛɛ ka sɔrɔ ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala kana foyi dɔw cɛ adama ka kɔɲɔ don ala k'o yira ala an kɔɲɔ don awɔ fiançailles kelen don dɛ mais kɔɲɔ don a ko an wele Amérique bɛ na kɔɲɔ an bɛ wele inshallah an bɛ wele sira ka ne sigi yan sisan ala fo ne ko yakɔ a ka finma suma ye kabako de ka bilen nɛrɛmɔba in d'a kan fɛnɛ ko barika a fula kɛra fɛn de ko ye kalakɛ de y'an bolo sa koyi a barika bɛ dugawu kɛ sira naamu ka ne sigi yan sisan o ye tiɲɛ ala sababu Madinɛ Jabate sababu naamu ka Mamu Dano sigi yan sisan naamu ala sababu Madinɛ Jabate sababu naamu Madinɛ de furula o ye tiɲɛ Maliki ma Maliki ye Mala Kuyate wolo naamu ka Fanajɛ wolo naamu Madinɛ ye den min sɔrɔ Maliki o ye tiɲɛ a bɛ san 20 ni damadɔ de la naamu o denkundi don naamu Mala Kuyate ye ne kanu naamu ne yɛrɛ y'a kanu naamu ne ye san 20 ni kɔ kɛ naamu n jatigi bɛ Bamakɔ naamu n'u ka kungo bɛ kɛ naamu n b'a fɔ Madinɛ n b'a la wele n bɛ wari ci ba la de ma naamu n bɛ taa bolomafara di a bɛɛ ma kelen le boku mun b'o i la b'a fɔ o ye tiɲɛ barika de ye mami den b'o la o ye Masɔgɔla tiɲɛ o ye tiɲɛ Ndenjayi b'o la awɔ salo ta y'o fɔ Awa Ture b'o la o ye tiɲɛ a ka ca o ye tiɲɛ Mala ka kuma laban Naamu. kunkɔyɔrɔ la basi kɔrɔ Naamu. o kɛra Mami Kamara ka kɔɲɔ don Ok. Masɔgɔla ka Mami Kɛra. n y'a bila ka taa bolomafara di Mami ma Kɛra. tile 21 Mala fatura Kɛra. Mala tun bɛ kasi de a bɛ miiri a b'a fɔ k'a bɛ dugawu kɛ Fanajɛ ye a ye nin hamisa o tiɲɛ parce que ani ne tun bɛ baro kɛ Fanajɛ lagare fɛn fɛn sara i balima bolo ni sinji bolo la i y'a bɛɛ ta ka da i kɔ la Mala denw y'u bɛɛ ka kɔɲɔ kɛ o ye tiɲɛ ala k'i simaya ami an bɛ den min ka kɔɲɔ la yarabi ani sira ala k'u fara ɲɔgɔn kan k'i yɛrɛ dɛmɛ ami walahi i somɔgɔw dɛmɛ cogo min na ka su dɛmɛ yarabi ala k'a to i denw k'i ta Ami. i b'i wasola n'i cɛ min ye yarabi ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn kɔ ami i ka ɲi dansi la o de la Samba Magalu n ye duloki sanfɛ ala 30 ni 50 kana d'a ma wulada in na ala ka Mala Jasa ala ka di Fanajɛ ma Mala Kuyate kɛra ne fɛ kojugu ala n bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka barika don ɲamana ami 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 sira ala k'a ni simaya muso min bɔra ka kuma sisan fɔlikɛla a ye fɔli changer naamu muso min bɔra ka kuma sisan n'a ko Bakɔrɔ Jabate ko Fanajɛ bɛ Maladenw kungo kɛ ala ye balima o balima di Fanajɛ ma a cɛman n'a musoman n'u denw ka kɔɲɔ bɛ kɛ Fanajɛ y'i jɔ ni nafolo ye anw kɔfɛ furumuso bɛ
Sisan san ne ye n denmuso 2 de ka kɔɲɔkɛ sini ye 1 ka minɛnsiri ye Fanajɛ an b'a fɛn fɛn ka kɔɲɔ daga sigi Fanajɛ ni ba 20 b'i jɔ ne kɔfɛ furumuso bɛɛ filɛ ni nkalon don balima ɲuman sinji ɲuman n'an ko an bɛ Fanajɛ ka ɲumanya fɔ an bɛ si yan mɔgɔ dɔ b'a kɛ kɛnɛma mɔgɔ i tɛ se ka k'i faso la ko Fanajɛ k'a barika dɔgɔnin kɛnɛkan ta caman tigi ye Fanajɛ wala a y'anw sutura furu kɔnɔ k'a Kuyatɛ namu ayiwa o fana ye furumuso dɔ ye nin ye Fanajɛw fa denkɛ fɔlɔ muso ye a ko Fanajɛ b'i jɔ bɛɛ kɔfɛ ko ne ye min fɔ sisan ko tiɲɛ don ko hali juma don ko Fanajɛ ye gɛntinɛ t'olu ma ka ba 2 d'a kan o ɲɔgɔn caman de bɛ Fanajɛ bolo n'a mago sera k'alibɔri ma an bɛna dayɛlɛ fini min ka d'an ye an b'a ta n'a Kuyatɛ kuma Kuyatɛ n'an ko an bɛ Fanajɛ fɔ an bɛ si yan Fanajɛ ye Dubayi ta ka Chine ta ka Turki minɛn ta a y'a ta n'a badenw ye parce que n'an ye Fanajɛ ka juru ta an tɛ kɔrɔfɔ an tɛ kani an tɛ tɔɔrɔ fa tɛ don a la n'i ye mɔgɔ kelen bɛɛ labɔ k'a jɔ c'est parce que Fanajɛ ka buruburunin de bɛɛ la Fanajɛ ye balima bɛɛ mara o kan n tun wulila de n bɛna maa dan b'a ka kuma dɔ sɔnji la a ko k'a bɛ ka Babani commentaire de kɛ kuma i jɔ n ka nin yɔrɔ fɔ n ka taa sigi tɔ tɛ ne yɛrɛ la kaban bɛ 400 bɔ wagati min na ka taa Babani lajɛ palais la k'a ye miliyɔn jumɛn tɔgɔ yira jeliw la o ye tiɲɛ ye dɛ ani dulokiba don tɔgɔ ni muso siri cogo ne y'o fɔ Babani ye n'anw tun b'a su a mɛnna bɛ kabini bɛ ta ne cɛ ye da sɔgɔ ɲɛ Babani ka nugu ma a banna ni Fanajɛ Mayi ko k'a ka foli da o kan Babani ko ni bɛɛ y'i fo n'a m'i fo yan ko Ala bɛ tigɛ a la folikɛla ka juru ci la o i ma i ka folikɛla ni Bamakɔ folikɛla si tɛ kelen ye ayi wari sɔrɔla folikɛyɔrɔ wari ma sɔrɔ folikɛyɔrɔ la Babani b'a da ka folikɛlaw ma de seli masaw Babani b'a da ka folikɛlaw ma de ka folikɛlaw ko k'u jɛ k'u musow ko k'u jɛ ayi an b'o kalama Lasana muso de sigilen filɛ o ye ne bannen de Baba ko k'i fo k'i barikada ko dan t'i la muso m'a fɔ sisan ko tigɛfolilaw bɛ wari sɔrɔ n'i y'i sigi nin kan na hali n'i ma wari sɔrɔ ne bɛ taa a bɛ nasɔngɔ d'i ma. Kuma di yan dɛ. Sango i y'o kuma min fɔ sisan an ye kɔɲɔ min kɛ sisan ka tɛmɛ yan ka tɛmɛ Fanajɛ ka da la n ko Babani ye a dɔw fasa da u ye 200 de d'a ma a ye ne yɛrɛ fasa da ne ye 2000 d'a ma ne ka denmisɛnninw taara n kɔrɔfɔ kɔfɛ olu ko Tanukuma e ye 2000 de di Babani ɲɔgɔn sariba ma ko Babani muso de ye ne ye ne bɛ ka 2000 di Babani ma kɛnɛ kan n bɛ tila ka taa minɛ a la kɔfɛ awɔ Babani yɛrɛ ɲɔgɔn man ca o k'i sigi ka fantanw kungo kɛ a kɛra Ala ɲɛna kuma tɛ anw da. Lasana ka bilenman a kana k'i sɛbɛ si kɔrɔ. Awɔ Lasana ka bilenman in ye. I bɛ denbaya la yan. Awɔ i bɛ denbaya la. A ko fa fana ka foli ka kɛ dɛ. A ko n bɛ ka zone ni wurusi don. Lasana min b'i bonya o mais i fɔ lɔsi kelen i bonya bɛ k'i dun i tɛ bonya tuguni kuma kɔ. Lasana yɛrɛ bi yan nin. A bɛ yan. Lasana kuma banna sa foli kɔni kɛra ka bɛn ka kuma ma. Ni nana ne ka kuma sɔn jɛnɛ Ala ye min don i tasa fa Fatimu bilen bɛ yan nɔ suru ni daba de ba min de taba awɔ ale ye saki mariki di ne ma sa Itali na concert la Misirali la sa ka tagama sanji kɔrɔ balimaya ni sindiya la ka taa di yan suru ni den dawula de nin b'a dun Ala ye min don i tasa fa an ka sira de ta di baba ma ka tɛmɛ n'a ye. nka Babani ye ko sɔrɔ maa denguli don a ye sigi Fanajɛ fasa in ka lase Mamuja Bajuru sigi. A y'o sigi a ka fɔ Fanajɛ b'a la ko a sɛgɛnnen don a y'a ta. Fanajɛ
Sorry, could have Father Jacuya and Furuleme. Lutara na gareni naje uba fojeri babaka bamusabe sona samulan lebe bajuro mona mejele musaka bajuro da nata chali akara balenge ne bora kuya ka musome na tiba kuya ja wala la ba ama isi sabare bulaye filade bulaye Wafida mare bolayane, solinda mare bolaye. Mata kuya dede jali jali bay. Bayi tugara wulana. Iyasura. Namu jadi baba. Bangolo budi anya mau fedi nyedoni alama kabeso. Suni balala tumami bangkodina. Muso kume surudi na basagere atubede gedogili dumonu chama chama na diye doni me ibara tuyafo jali baba tuyafo yeah fila ye munekida fila ke barani tigiye monefima bebali so mana bonya do duguje to mongolo aminami Januba nakaba Januba Suruni daba Aljani muso dagari dongkiri Lama makonyare na Sorry. Hawa da bala sege. Hawa bala kono magana sege de bele sege de bebolo. Wa fi bala kono magana sege. Fada dama de la gare barikara. Kabe sego maru kara la gare manani. Aye mamina da bale maluwe. Ka arafa mina ka singiduwe. Mina mina bakulu balila mani nende batade fanaje kuyate vidia mani kuyate la fanaje lagare aja kuyate la fanaje lagare awa kulu balila fanaje di mani nyade farigala ayo tigi ndoni potete musun toro fanaje ma ko bebe ni mama Fanaja ye fɛn mun sɔrɔ a kelen b'a sɔrɔ fɛn don anw t'o fɔ dɛ parce que balimaw y'o fɔ mɔgɔ tɔgɔ de y'i ja ye n'i ye mun ye dɔrɔn mɔgɔw b'o de kɛ anw ta ɲɛ fanaja ye i yɛrɛ kɛwale parce que i n'anw de bɛ kilasi kelen kɔnɔ Bamakɔ yan i n'anw de bɛ jate jamana Bamakɔ yan a ma kumakan fila fɔ a ma kumakan saba fɔ a ko ale fɛ ko hali ni fɛn t'a bolo ka babani y'a fɛ ko la k'o ka d'a ye o ye fɛnba ye. Karisa sanu tɛ ne bolo karisa wari caman tɛ n fɛ
Kata tu te bolo de membali ma bunu sara ko de nuto. Ma abal ma sara ka de bunu to le ako ka te dota ke ka dota le to ku na se ka fo adu. Sira sina junye adini yerani jugoba takabali adiki jugo kono tisra na anamani mo Namo agafa pa ko bina. Sari kala no sabari nyadoni Bai se ni ga ku ka so ndoni. namana wari kola mana sanu kola mana jama kola nana karo bana de yoroni kola jagwete Ikarana jeli musofe samda jamana mambo nebesra na kumane Nakaruba family otigie Matama miso miliona akofe kuma kacha Abuja ni kacha dama Kana boni milion tigiko boni kanuba ako neba kanuba kafe madam Musuri Abi ma boy boy surule sina do ba mo igala fa ko igala ba ko aga magari makbe le surule sina Kana je aito abla Ni kashike sabetaso Ni kashimula na sadro metaso Fono mandane iye fanga fono mandene Sori kulubali kafanga jene ni de zarama Baba ni kono ni ungo uri na faso ni baso fana de ba tari na seki ke dala fana de ba joka ko ko toli abe ke to la na ko ya te ya de abala na ba idala tra ko da wori so me ko ko de ba ma ya de fe o fana de se devle tani ma ni ma fana de siki ni ma fana de saya ko tra ba ni ma fana de fala to tigi fana de ya te ko tigi fana de mo na te no so ko ta jamana o jamana ka ala ya na ba yi Ima da tebe ma yira itese ta wo mena tama puri ta fodi ara fata be tiefo me feri be tiefo me feri ko nyola Fana jana wala kiki de me kutigi ana ba wa jarela Momo baba la sheri kono mananye iye fata kono mandine Madam Musori kulubani de Sarawa Sorry, Kulubani, Kokale, Bebo, Verebe, Ikerido.
Bali, Tigati.